an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ don kiramantonya la. Alpha Yaya Diallo 1850. À Sarah le 10 octobre 1912 à Grand-Nouadhibou. Il se fait des discussions sur la condescendance suspecte des maîtres qui prétendent l'affranchir de la lutte. Président Sori Kasoke si ça en background nyanga. Awo. Nyanga pangati. Kilela papa. Ladi Keita nyanga panga de besi. Hasimi. Danika Hasimi. Bula ka Hasimi. Jeneka Hasimi. Jessica Jassi Hasimi. Même pour Hasimi. Pour le maréchal, le général de Biko, le chef de guerre ministre de la Défense, le haut commandement militaire de Biko, Kakatana, Akana Fanga di machine, Akana di machine, Kone Koti, Atole Mini, Kalo Konoto, Kalo Sigi, Kakatana, Nico Sisa, Kale Kabla, Koka Mogonini, Ubenon Fanga. Ndenga mandi Ismail Samake ako kono pana tibu ale de ni ko ako kono pana tibu diye sare na mana ka kono dinema ni kono ni pana bugula ka kono ta me ni ngere ta nga kono na tara kuma be ni ngo kono ta tara tibu hasimi no ne tara bandau ka kana nai ukala ka tabla Mati Neni be yango fen flabe ngate singa Fanga te singa muso te singa Fanga ate singa muso te singa Dani de Paris Dani belebele El Hadji Dani Suyata Turamaka Mami Dakelenga Samu million kiri Dani de Paris l'homme fort Fanga muso Nous plate singa Sori Kasoka besi singama, DJ Sareka moto singama, DJ Sareka moto singama, ika samara singama, DJ Sareka so singama, milongele singama mbasa. Na ide la kae mabeti do DJ Sareka moto singama, niyo kodara moto la bi foka katara. Moto te singama, fanga panani ya bi beka katara. Sisa jamana kuma saraka nibo. Sisa jamana kuma saraka job. Asera chauka yorola sisa. I mean, Kara Sarayabona never got any Shila. I'm a woman, Mina Sisa Malikura, near Dankura. But you go, but down the Balipuma Paraka, who for Ugo Poko Kai Sendara, make the Sam Miller who are Penekama. Ugo Mohammed, the Manana Polo, the Kubu Nekama. And what is a comic band out here at the Nitone Kata? Since how we are coming jet and go la jet. Okay? Tiens de mille nous devons aller voir et 600. Tu l'as dit, Dora Dry, ou bien qu'à connaissance et Katana. Wallah. Eh, t'as la famille, il va pas te claver. Bref, nous Dora Dry, n'a pas poussé away. Ou bien qu'à Katana, à bas de nous. Donc, c'est ça que tout boulot. Quand on s'est dit les Torah, à Kadama. Atira Makabaya, Anta Rosati, Beobelia. Kube ambargo bangama ambargo kono kabao abrala kaun da mahera yo ai mare mahera yo ambe kume fali adune meta adune mesik niya ni ngako fali ka be tugo ya bone mahera yo nde buhar ni ma penge awan dune meta mali ambe ambargo kono kaba ame ambargo kono kaba kabri Koro ke wan tarane afonia mission kele na ngata tia atani aseka gla tisekani akatia atagla nyeli foni mission na wallahi ngomba do atiseka gla tisekati atisi do bando gara lela kako betwa buru amasekani
Bandau yeko beto akale de chef du gouvernement akale de jamana kundi. Kabri bandau fana nana matari yani bagineda. Ai akora ka afonye ka tara region mi. O region te ngo yani bagineda matai. Abe pare kono dro ba avion kono abe kanga mu. Jamana de mo bala. Ambe kanga zunzani go takata feri sukula anyeta. Na fora ka mo mere so atuma do la ba ko no kutanki. Maketa mata Franci, atale Franci ka ku ka nyogo ya mana. Mo mimbo ke bi bana Mali kabra kirera, ama dele ka grebu kera pana 14 jours ama dele ka ke Mali la kabra la ka Mali ja. Pasale ko beto wando. Le na jamana ku digi ni blala na sera girende Roma. Ibena. Iere be fomine. Premier ministre sisa to mulunga jira. Atete ya ke o tumani di ekol karamogota odo muri bo sigwe de premier ministre ya ibe ka ke kosa inao me kabra le nana maso ga yente mereso nu kumana dura ita premier ministre be atikiti c'est pas comme ça hein bon mena min fo mali sorra suye ko wa mbolo sita asimi tanai jaw tanai kone tanai kamara tanai wage tanai ni cheduru indido ni kweke do boka do tebe o ure tai transition una na uyake me nu baba make saria kono no go ne ba be ni ga banda o yera sigira saria kono abe mali conscient du mana ko sur la sous que ka président da kana o make ya vice président makere abe conscient kono o kara saria kono bo ante mo la me ko si sa mianga fanga de be mianga fanga de be sisa comme nani kanjim te kile ale mbabore asimi l'homme intégré l'imperturbable nguye ni chama poti ko era maya ka polosa la ka kote ka ba nare ka dai bu be abe boy ko donc asimi tanai sedao ka embargo kanga amba ni malika cho parce que ne kabri ko ingera ne abo mau yengo bandau tike mali président parce que honneur bala dignité do et puis aka honneur atapa aka bafu a dinflon ka mene katana clé flabu bulo o bandau kilinga na ka jamana mara wallahi atake uma jawa ka démissionnaire aya démissionnaire parce que bolo ni atise ka ke ale nu tise ka barange ko ka katana ne ko c'est pas parce que me coup d'état contrôle ah ouais ben va faire MC mau tu de bulbul la posu premier ministre ya bena dum amena ofana yo ako fembe kera ka shimani mi ba classe sa bena obulu shogali ko la sana da ni ka pamfla ni ka drogi banunu ayi be ka kele drome mugana ma ni bolo ambi kele bafla ni nyine ni yere ko mau de sara ni nyina ni yere ko mawde sara misiri dala mawde sara kare kono puru rijela makana e ka do dia e kumbe e ka nyina ngo e ban so wenye e teme ala parce que mse mo ko betla ka fara ngo ki ka ta ka boy dossier bebe en instance a bedai fieka kana baka mo parce que ni flan yo se ka jamana njo ubisi asimi be yembe M5 be yembe Moribo siribe ne aira ale kana kae pasi mali magoba le la présidentielle ni dona la ise kakae bo so que la ni élection gara chien que ma de la mali président a to ka ke premier ministre na kera mena yo ben be ma fo amina ni ala be ko ke kanya be nyede so rasu go kuma se ka barage am se go lu de se ka dlam ala ko si sa of la flag no ko mbolo ai tanga uye na usera ka minge ambala o tewa aya tukatana ya andai muruni fulade o na fora ka nye salamu labia na marke ka nyamba pielen fo on te place no be wi ai ambe chede ko nye mutuka talu wole kunu nkoro kedo ngabo chogeli ko ka kana nyina ko do funa be sege na ko pe ka kana nyina kele kun ka kana nyina Motaru ba no po pri ka nyina ngo afai ningo ka nyina ngo fandao tuno abe sai ne te sa maka ka kwengeni ale te asiminte
Anyo la luta ala e la diketa nambe fama minga warmine ube premier ube ministre ala kan ni boy me jamana ko anjoro le ngole la jamana isera ro misisa sera wala dalina de sera wala dalina mais c'est 80 même kon ba do assimilé mo mi c'est un homme de caractère mama do ala de ayi tugo kabri ministry plan bora dije sarane wongo e woni abane bandau tena mendu ndenge Ismail Samake be mi bode do ko kono panati gibulu boni kono pana pijon panati gibulu yo bane yo bandau de taraka ale de tara bandau takanana tera kata blano si sabe se ka gamburu e me otea atime de tara takanana asimi meni fiye million kemeni ko akacha ibe do bwala sogal million biwulo la akacha ibe do bwala kayira maleo na ko menu tumbe uruti se auna na onde bisi kanga omoke kadobo trende bila andabara bamulu on date mo ka furugo we on ka yere ma horonya ani dani nunu on taya ni anya me ko do tara ku ba wole kube plenty de gozaka ni daga na ngeleni soro abaka tika forola ki bengeleni bengenga boyewa c'est la démocratie c'est la démocratie mais ne pas fait ku ni ngao ni sisa asimi bora jombe na sisa ayo ne pas fait vona gane jabola président ari ni kumate ni asimi bora jombe na interga siaga siribe na be siber la sisa be pharmacie lo ko malien ka chango awo mais ni ko malien era dama ni nyogon jaay do choisi kalo flaban so ba parce que beba no ni ko be politicien ka di be do amena te gana ato e kalo seginde asimi tanai malik jalo tanai akona mashila mai ai mali la jambe digu mingono fantantata yere ni yeso do abich ni ka so bi bolo samu ko bena minila ka di warti bi doma anta te fuyi ante ginyuma mi ante kuran soro ante boy soro si sao mi nana ka bi se aya irana sa ka fona bi se anga lafia president ya sigero ka dile o sigero ka dile neta lo nyei ni de be kuluba ni tero ka ta ndro ya ki be yera ma kanyina male umbo ya o sino ngro ga era na la kuma chama fo achi o foi mage ka message do me wa ke president la republique kuma chama fo ntapo chini be ba mais impunité zéro kabra nana ma kele mame ne fa ta ne ko ro ye ne fa atise ga ne zoro de ko ro ye kabra nana ma fu nyena mai grevu adesara wan desara e mami taya ka ko yuluba ba ka kete ba bo ai y a pas de capitaine dans un même bateau flatter kilen peu de be awa o kele asimina ka mo hari mo wara nana numa kan taya mu sanzan kata nu yekati kosoba kana sika dola même galère mané ka stratégie politique ko la ntala ante mbabote politique la mais comment nana sisa yana ka boya ka armée ka condition ka améliorer parce que assemblée million que les wa que mo ka chala président million que meni bidu premier million bi wololandu assemblée président bisabani duru na ma do tala ka wakili to so na si million bona be kanga sa so nasi be yani ka boy aya tu wa tantan minu meta keleke menter ke dauda jara fora rus anaka mo we kanga na je aya de naka bereni mi wa tantan fora ni beta norma e nale fona kanga jessica ka boko wasimi ne fona eninge wa tanga do de ba ke wa binani nani ko ne ko ti mali so rasi be wa binani nani o be wa bi woro awo abseka ke o awar be bijie lawo mutaka tal min foya halala
halalaya te ki fani bayi soro de o be wele l'enfant légitime soro la furu ko mais halalaya yi fani bayi soro mais ka ke wole ka barka fulake mutaka tal uma yogo mabu nola a barka koroboro ke chogel maiga ama yogo amaba nola posu be proposer ay ako ayi ndisika mau jampa ore ni sama ka maiga moribo siribe capitaine D atatu ka nemu har naka parti beti har naka pen bebeke akuma kan akoka gelema ni sanu e malion ngulu ka barka capitaine D jenu mo dunda ba ko ka te goroba bo ko jenu be jeni be mi panga bo patongo no ki kare ka do agono te goroba u dibi mutagatal shogel koni basili moribo sili madame sika episo olu te ani kasa ani imam jara olu te atla be mata ndey na ndogoni fana ko bitar olu de tora ele ato betara malen ti se ka degunku ladi kita malen ti se ka degunku aw hera suro aw kana se ka ti se ka ke o nu ya mbargo bianga mbeta laji fe na nyosu so aka budo di amba yelenga nono kala kami segente ma pada bi nyeni ni manye ma do billahi ambeke fade sawu ima malkonga kuma me kunu akuma na journal do kono bianya manga me ako ko maliwe ngage islamic jamana kana arabe kangi miri alama me francis rasula boya kaka suma kula boya sini yana le kana ambalo law asimi ko imeta abetoi le ante masita mimbe amina babo to mimbe na anga jamana dongala mala kanga jamana tarai imana ke mama amikele mama mali sera joe sisa mianga fanga ani koroboro fanga e otera chogale mui hasimi mui mianga sorasi do vrai sans iter kuma chama mandai na komi wodidu moko ma banda umle go ale de ordu dia ka moko taram ne kala ela na ka premier ministre neti se ka kumala ko menu to go ya go ko fanga banda ko na ka version na me ngol me min kondo fen fla kontesinga muso fanga ni tarane ka so bi kana abubula ibe ya waiti muso pantala dama ibe sawe ne besa muso be singa o fanga pana te singa ni ya singa be takam dile sare malien ba fa dugule la tatifuli barakela ni tara kulu jula sa be ta soro mo de be negatikela be balola ni tara badinge gono do de be do kuluni gono kata gunka kata bintike mali bi se ku fa sa bi se ku ki uyo be sa ka to fa din tuwe dumunyala no e ganawi kana ka feri ka wadujo amanga chokoro ba fo na le ganai jakiti ka umar konate fo dia ko sisa fanga bubulongo awo ebe mo ko bia be ibe ka to ko beti ibaro ko politique be chuko me ika mobili chena sori ka soge ye mo ko wele ay nan deme dije saraya pousser nous ya pousser be mobili ko ni kuni na bobo merci o itali politique ni ndorone wallahi ode la nete do alao ni anga ko ne ko kan sa ne de do ala de do parti la de do atuje do na pasenda barani me mulante be alao kalo me ro anti dani de pari jeunesse go dogo jobala ayasimi deme diko na clovena ka asimi deme mouvement citoyen 2 millions de personnes tourées Afghanistan ka bamblan de bale kungolo la ay asimi deme ay sur la jour deme asimi tele mali sur la jour awu deme parce asimi ka dogo mali sur la jour ka ko la nye ngunu kando me kati me mambulo da kise kan kosoba ko coronavirus mi wa bi saba ka dira sur la jour ma nye ma do fana be wa be ko nyagami na ya nyagami ne red be wuli ka ta ko asimi we mba bo diko aben ka ka mo wuli ko na meta asimi fe ka fai aya famwa
Ukawabi sabaka duma. Fo Asimi ka dankari ni yoro la ni kelebe kan kono de. Uka sarabe duma be na goro do be wa kele wa pla wala ka ta ka duma komi sontam balu. Ambe bagala président ma fama era nyama nunu be so razi militaire do abete uklenente wallahi faka nettoyer wari ka bo kangono kabla bankila nuba be ka sumi jogo jo bangi be juru do la sino so razi ga e ka wari wa mobile so jo digodi maloboro ni nyoni yo sa dem kono be boli bon senga bon kunga ni o wari ba kwa mugana mumbetu o be wa binani. Donc, faut que la condition soit améliorée. Pas d'excuse. Ayabo Goïta et Nana, pas d'excuse. C'est le commandant en chef, le chef suprême de l'armée malienne de nous. Tant que l'armée a condition, allez, on a fini l'inéré. Fini l'inéré. M'a accordé mes conditions. A l'armée a condition améliorée. Ou kaboti ka dege fere ni, gam fere ni. Diga buti fere la kango takatika do kango na bogoso hari wulute do so do kono so rasul do kono u ka rendement ke olu de be sa pour anga balo olu de be kisili ke pour anga lafiya olu be sini bogoso ni ngunde kono ara on yere ka radio ko ka do yendo ngontala e madama iga pe adenge bane mata irito ki bulo makabilila isembe kana mai kungulo be so kono nga bara ko mi be ni sobe ko do me demseni ko do se ni ko demsen klonge na pantan balontan ni mo ko mi gena million mo ko sokeli mais pourquoi ni so rasi min sara million bi worote da ma ni sokeli parce que ni sara ite na o fo be na we ko la haram ni dona kaso la be bo bakar to la ma bo ate kanga taka dugula ay min ke o te kanga kumbe harama de nyeji bo bo to no de no nyeji abe bo tono de no mo dama do be ni jamana induma nu tare gi ala kana hera di ambe karo woro di madaji keita Umar Mariko Che Guevara kabako zumana sako nyamina dangele moribo silibeu Malik Kulubali amdala kauka yere wolo atatu anani wallahi ni jamana duma do ba do asenga anjorolendo wartigi minume nuwe wari nyakami ka purtu ka karata wallahi na mangolo tu wena mara jamana mini siya daga gelene harama de o jamana ta chine wallahi jamana mi ni ka soro siya daga gelene harama de wallahi o jamana dangane bamara tada hake Sheri Usman madame ya ko aka wajulu la na domba sura foi te kanga jamana in sigin ko fe hake ani pingani ka bi fantan ka kunyeje la kana yinoro jane ni ndidu bemi fi ba do walijun mama fara la ibe boy e bai e talaka li iba e di aye kana siga do ala digo tunko mana yo amba kalamo digo tunko mana anya me ya kwa yo jansi ni digo be ko digo e ka ko ka ta reso o ko digo ba ka so ale ra ba ka so fanga bana peu amaba ale be ka mali president tu kwa o bana peu pasa area démission anyo kuma o meu diye sara ko digo e jansi ka ko ka ta reso kale teta ma pe ko maude beta fi president pembe sigira betara bunya sigi nyare la ka ufi nyare la so saba kabra na na sira hai har na sira ne ta kalama ne kon ma etele bo mame bo ko be tugomi c'est-à-dire fanga tuyo fanga e negani ngau soro alpa e ni nega santa aya negen ka nege faka manda ban nga kibe klene yake jamana la ayi bagan bere kelen laji ke ta bere kelen be bagan ge me hadama den be na ka bere diye sare hasimi fasa mi be o kala de awo ambe mianga fanga de la peken aha asimi fanga segina so abe ni do me ala maro asimi ke president ni tu es pequeño, ahora que 2016 assimilé
Laji Keita, Dominic Diara Koju, I'm a Pekin folk, I want any man dog. I'm Mantir Musubabo, Nasra Sapo, Nasra Sawambi folk, you want any man dog. Ka Francis Befo itola. Ka Kamara fo. Président mi est venu Tilma. Maimouna Kamara. Hein? Maimouna Kamara. Maimouna Kamara. Ami fo ki wali ni mando. Ah ninde donne. Dani de Paris ninde donne. 600 fanga mimbe. Sur la souka fanga de do. Ay sur la sou soutenu. Anga boni jonya de nya duru ngono. Wallahi. Malik Jamvalen de tous les côtés. Elle sait quand il faut mon tour dit. Assimi au coup d'état. D'accord. Mais Tchad présent à Dengue. Allez au coup d'état qui a fait sous là. Francis Coco Katou. Pays occidentaux Béa et Kimapu. Bala Sara, Balaware Sara, ni tout ni tamagé nyama dénia ou kanga dugutia d'Avanama. Avec femme. Ale ñanama teda salenko sariya kolu ka dugula ni président sara assemblée président de kanga kay o ko kama ngene aye gouvernement ci ka assemblée ci France ko ka ti ko passé o be kango du deme awte kanga on deme comme on kera fa de sego ya ni dugu sago maintenant asimi wulila la destinée du Mali kura ko jo ko ka takabuy ate boy Ataboyele ambetana ede kamali kura jo minu ye napolo nyagami ku bemne ku do wo kono wande minu sara do yu fa ko lu fana ne ku do wo kono aw kana mashila me u kana da embargo ga ambe bargo ngono ka bangu ka dore faraka ambe balu tangi masege wallahi te heraso tangi manyeni itado ko duna hera ni pregantura be kere tuma me waya soro ni ko mako chamanga anteni ira kuri ngono utado onde bado mbama ko betu ngaso dia tela me fo kulugoro obora muna radio nyema akachesiri aleke banzoro la radio inabu radio wari ari kalo lawte wa mu banzo pura berela menumbe akono luba wari ale ya joki kodwa bon jamana tissé n'était coup d'état pour là. Je suis un démocrate. Mais en meilleur midi, n'a pas bandawi démissionné, wani démissionné. Amena munde ke. Ambeta réunion wala la tout les temps les mouvants ka dovra swaliwa. No fala maku savoy ubo senzen katana ko mi konyokura. Awere ka ko la je obiseka ben. Wallahi. DJ Serena Forabi asiminga gobi ay mo ko suwazi ameno ke jamana gontigi o be jele ni bese ta no ko ma laji gira wallahi ame kalo kilinge na te ma toro parce que ba pe kakai place kelende ko le maréchal de Diko le commandant en chef des forces armées du Mali ne de l'officier suprême des armées Bubulado ko asiminga tana ko mali sorra su katana herabu nya ko ne koti ye beni odona e jamala bo Mali ko do Amé Kerafu à Katesila, c'est un jeune dynamique pour le bas peuple. Un bédon sao, qu'on y a un besoin misaoui, qu'on y a un besoin. Bandauka Jea Naka, Clinia, Nogotala, Maseka. Mais Jamana, Jamana Beta Kadiwan demo, pour les carrières. Fenda Manapolo, Yanika Clina, Konoko one Biseka Yanabo. Ani Turidi, one Mabi Panga Babu, Atisi. Kalante da tissé. Donc maintenant ni ka soro mianga unana mianga we horoyen damitigi do o tissé jamfala olu ko bara de tieka ay bandaw tanay na garo gan ni rezo gan ne ka papa katala bandaw tene balo bandaw ka dromete do ne gono har na ene wole na warga ni yam ne samprenga kunji la di ke tawe ya fama ani fofan Magota ka drome. Maintenant ko be Mali jombako. Na Mali fana blamba kele. Ne de ko ya dimasi temene ngonu ko ko be bandaw boy ngu tissé
nguti sika banda boy nu magarala ubena do ku magara kaba kurundi la jane pilila o bula ande tayanga ko yugui ya takatana ade unde do vendo be banda to anke se foka tunawi aka honor na kadinga to tila nu to ya boku aduma do aka kutuba ko komi sisa ku bise aya duma re aya duma katana abu bulo sisa ku katana kalau segini tu ne baba gini nga yerde bananta ya la mu umarula olu seginya do an se mo ya la ka jamfa ketle ganga kan se mo jamfa katabu oh ko biga gara digo wallahi so gal ni mutakatal ni maram sikaya tu so ani koni ba sirbe wallahi horon ani patilu wallahi horon wallahi ibe kaya wole ka be posu be duma ko ay ante so jamba mais jeune nu de jamba ni mali kalba jeune nu no baati muso sokura angandia ya kana siga dola dani nu be faso jola uma ko be yan warla ngolu ba bla kanadi ha olu ba bla kanadi ubi olu ba bla kanadi ota oh bo minu baraga ndambali minu be ya nube kanga balo faso de na ai hina jamana ina sa ai na jamana ina ibe jambatan jala be ai hina jamana ina ka ko wakati do sera jamana in segana anta tanga jamana yerama horonya tamulo ante jinuma mi ante quran sura ante foi sura ambe kanga faden sago yake duru jugu sago ambe kanga munu nyogo ko mi kote ana hasidi kisaya demoro wo sibebe ayo ni sa rido pede nte pede je la sana traore murugo korogado ni hasidi denya no de keleme ka jamana ni sigi ko be wallahi tamai ibe jamana minye ni nyini ga ko karsa bubula mi ngila ma boy gana akoma ni yete o tada ala ni di bubula ma o di mandi hasidi deni wallahi tenti se ka ke o ai ka ke tin ai ala itenda ma tingefu ni karsa mandi ala ni nda ma o de do we ai ko do kila ka ye tindura mandi we kalu min be bo blakana hari be ani sorna su be nyogona biyanga peti yo digo ka do wawi na ma kuma la de member aka do wawi mama ni ko be faso jo aka do wawi wali dunya na ma fanta guru di ala ko makanya na tungara ina babo digo ka de o be asini tana e do mi wodo abe yoroso anana kuna sini ngore anale 16h anne de nyogo 20h anye baroke nto kuma fo asentala bolota la mabaka la mane ni kan ni tiseka ga kalo yo parce que kele de tumbe onde nana ni e man sago ga ni sawangi boala kele be mama e pe wore ba kere ba be kalo enzangala so rasu fosa kangele jigi isa betanye pe u ya be kari politicien colosité jamana into maradu les 8 mois ayi amba ko kajea kabla dinyuma unyolu katana ngani ala klubena na adi murubo sidibe na nyogono ma ode kadini kono nye madame Fofana madame Gakou madame Fofana Gakou nyaay ku Salimata uye attestation do dama kono atumbe ngomor bo sibe kana singo na parce ni kera itse ka ke president mali makobala har na makai mali makobala parce que kai o ala de bolu amba fode la tike da ala de bolu bebe kule la mor bo sibe c'est la solution si c'est la solution élection manana aya ke ala kama ba war nun to ya ba mo nyena mata la a chamande de wallahi a chamande de si jamais me wo blakana diko koma
ako mo kanika kele ga kele to ala mu ne ala ika kele ga be wasa wali jun el madani di ani fatmata guru samba kele bi ko to be ko samba kele ne la ga bi me se ga ngo kabrinda dine nyama fla o de fangat Iran ayato France la to la famille diko ito mari kono ka yiri du yigi to la suna na ka bokoti ka to la Nasira Sako Dani de Paris Dani bele ba ay kena bem na France anga demse nunu dem nu e suera mali bebi wallahi goita kotela utenga to dun cogo don utenga jimi cogo don utenga soro don na ere mabotula me namu deme wallahi kambu kele mali betu parce que bi ala fanga do lu dem ala fanga do lu dem na gele wulu ko ni boli to e ka boli ka ta do gabu ma yenga sumani sino ni tasma ba te do ya ba si sa mi anga fanga de bi ku katanai kuno ya si fo quarantaine Idris Deby de sanwi bebe nyoko nawo o sigira pe ma vai sisa dore nana nete panga impura afo me sora nebe mali sora su bede nete clampe mali sora su sabulo bede ka nyema ene kata commando para garde républicaine génie militaire armée de l'air Boubacar Nyare Aminfo Siaka Togo la Britannique militaire avec Ala Tadi Negoko mama kata kelege sababu dende tu repa o minu dembe sa o te wolo muso do de ya nimbe salai o te wolo muso do de ya e bangira to mu ma bangete ya hadamadi har nim te islamai ar ni kafiri ikana ke islamai me ka ke ikake horoi koko mana na ya amba be anya ma war ko mana na no de sa rasulu sinde naum de ta musulmana na no de kata kelege ukata kelege me do de no de do fado ai ya ti me de no to ko be ya e be war ni tala e tala do duma ai o de lango asin en tant que commandant en chef de forces armées du Mali il a la fin de faire Mali sur la souka aduna wallahi c'est pas des discours démagogiques ou quoi. Les directeurs quand on comme étant irrégulier boula et ambe ala ka soni de quoi. Kurita kera tinya ka kera na mani sifo nete droit ko kalam. Mais kabri ko in bana kera make tinya ka o. Auto fana quoi. Sente sigira to ma kera tinya ka. Présent toi dira to ma kera tinya ka. Uye collège de siguna na ka présent to ko. O kera tinya ka. Premier ministre choisira to ka kera tinya ka. Kabiri ne ka tarako ko kera make tinya ka. Bona make tinya ka arni nu bana te tinya ka aya tu ku ka tinya barake angu ya niya. Abo. Amana deuxième coup d'état dans le coup d'état abo. Hari troisième coup d'état dans coup d'état make. Dani u bana sigola da arni ma wore nana ni ma ka ke tugola. Ndenge Ismail yemi bwani nterke no ndaka uliteri biye sigibe. Ambe wo funa boy ma wore be na fanga ni manzoro. Eka mobili manager ni tara pièce sana ma se ka do awu abu nyara ma ite da do re ni ne no bona ma nye ke do re ni na awa ma na do yele ma la fanga president ni na ma so awo fanga president ni na ma de so meno tumbe kule la bwana ti sisa kube ni kale na bi ja ube bendia la ambe kanga fade so ku samai meno ti ko bo kere kube ni aya ka kulobu mo beni ha jamana intale ke ni e ni mama na kulobu be sigoe no tara o yo bane
jamana nafolo bɛ ta nɔnɔmugu bɛ ta sukaro bɛ ta a ye taa nin di dɔw ma a ye taa nin di dɔw ma k'a ka dugawu kɛ jamana ye k'a ka dugawu kɛ ne yɛrɛ n ka to n ka fanga la o dugawu ma minɛ yɛrɛ parce que n'a minɛna i bɛ to yen sira ala ɲɛ i ka tile i ka hinɛ fantanw na sira ala ɲɛ i ka tile i ka hinɛ fantanw na ko ala ye du min kɛ i la k'a bɛ se ka goya i la k'i bɛ hɛrɛ min kɔnɔ ko ala bɛ se ka minɛ ko don dɔ bɛ na i musow tɔgɔ bɛ wele tɔgɔ wɛrɛ la min t'i musow ye firija ko don dɔ bɛ na i denw tɔgɔ bɛ wele ko yatimɛdenw ko don dɔ bɛ na i tɔgɔ tɛ wele su mana fɔlɔ wa donc o yɔrɔ ma kalan jabara ala de ta y'a ka ko ye n'a y'i da k'i tɛ sa n'i ma masaya kɛ i b'a kɛ bɛɛ ko Sumayila bɛ k'a ye a ma k'a ye o ala m'a minɛ yan min bɛ k'a ye ne t'o dɔn e t'o dɔn ala de b'o dɔn sini ala de b'o dɔn sinon min banna turuda masa tun don min banna lala bi turuda masa tun don ne ma deli ka s'a fɛ kabini ala kan da m'a ye ɲɛ la bannen de u y'a yira n na telefɔni kɔnɔ a y'a ka saya yan o tununa la i ye ko dɔn cogo cogo min bɛ sini ala de b'o dɔn ala b'o tunu i la i t'o ye donc an ka to ala kɔ Nasira Sako Dani de Paris Jazz Joe Ballard an bɛ min fɔ k'a segin a la k'a fɔ ni maa o maa faamu i b'a sɔrɔ dɔw ye n ta olu tun bɛ si nɔgɔ la ko ne bugura ça n'engage que moi-même en tant que maréchal de Diko le chef de guerre ministre de la défense le haut commandement militaire l'homme secret de Diko ko Hasimi ka taa n'a ye ko ne ko ten k'a ka taa n'a ye a ka taa n'a dalu ye mun ye biye Sidibe sisan n'an ko k'an bɛ mɔgɔ suwaju u bɛ ɲɔgɔn faga a nɔfɛ kelen n'an ko bi k'u ka bɔ yen hali ne nana biye Sidibe ne m'a ɲɛ u bɛ tila k'i sɛnsɛn ka taa Kati donc sisan komi olu yɛrɛ k'u b'a fɛ k'a kɛ a y'a t'u bolo an k'a lajɛ sa fɛn bɛɛ mana kɛ a ma ɲɛ a ma ɲi o sisan a bɛ yɛrɛ bolo an k'a ma ɲi a ma ban kelen tɛ yen o ne tɛ don a so ɲɛkɔnɔw la c'est pas légal c'est comme ça a ye constitution sɔsɔ a y'a dɔw ta a y'a fɛnkɛ ta mais PDG Lassana Ouattara Mali constitution bilala kɛrɛfɛ ka na ni charte ye o e delila ka dunna jamana dɔ la constitution bɛ charte bɛ yen o ma deli ka kɛ a tɛ dunna jamana si la maa ma fɔ k'a bɛ a ye kanu tigɛ mais an y'o naamu k'o musala k'a kɛ komi nare magama soit ye coup d'état kɛ ka institution bɛɛ dissous qui a dissous toutes les institutions ou bien soit o de kɛra o comité militaire 19 novembre o ye Musa Tarawele minɛ tuma min organe kelen de tun bɛ comité militaire de libération o ma kɛ yan ATT ye Musa minɛ tuma min o tun bɛ CSP o ma constitution di yan ka tila ka constitution kura dilan o ma kɛ yan mais ni jamana coup d'état kɛra mais o bɛɛ la IBK taara o bɛɛ la fɛn fila bɛ yen ni min ka d'u ye o bɛ taa n'o ye mais o ye nkalon de an bɛ san payer fo a n'a ka mɔgɔw an bɛ san payer fo a n'a ka mɔgɔw ka dugawu k'a ye ani parking Badara ala ka hɛrɛ k'an n'u ye fɛn fila i t'a dɔn yɛrɛ ni min ka d'u la don min prince b'o ta ni min man d'u la Amina Sidibe b'o ta hali ni ye nin i b'a dɔn ko nin ye nkalon ye jamana papier fila sarti bi constitution bi o ye ka mɔgɔw nare de don maa da la nin ye nkalon ye soit an bɛ marcher ni constitution ye soit an bɛ marcher ni charte ye parce qu'il y a eu un coup d'état a ma se ka bɔ da la sinon coup d'état de don donc o de filɛ k'an bala nin na sɔrɔdasiw de m'u ka responsabilité sinon u tun ka institution bɛɛ dissous de an ka kuraw dilan ka Mali kura daminɛ zon ni zondenw de kelen bɛ ka jamana in ta en otage u bɛ tila ka na k'u b'an mara olu k'an mara u denw b'an mara an m'o de ma o tuma an t'an yɛrɛ dɔn wa an tɛ bɔ nin jɔnya in kɔnɔ wa wari ye maa maa sa e bɛ sa dɔndenya la maaw bolo wari bɛ se ka maa maa sa k'e da kan bɔ i bolo e bɛ sa dɔnya la maaw o de la an y'an pan k'an jɔ fantanw ɲɛ an bɛ ɲɛfɛ u b'an kɔfɛ Mali bɛ jɔ a bɛ ci n'a cira fɛnw nana u k'u ye manden u ye yɔrɔw ci aw ma taa Mali jɔlen tɛ bi yan hali n'a ma k'an ɲɛna a bɛ fɔ kɔnɔ k'an y'an fɛn kɛ bɛn lɛtɛriw b'i fo yɛrɛ wolo Katikaw k'i fo k'i ka famille bɛɛ fo wallahi a ɲuman man ca mais a kelen bɛ se ka kolon bɛɛ bɔ yen
n'a tun ye ne wele kunun u ka min di wallahi n bɛ taa ah DJ Sare Kalidou on the mix. Alabama, Ponyangerige, Maliende, Vidoya. Yamega, Nyami, Chana, Masabali, Mali, Futi. DJ Sare ne a payé itinéraire. Let's end the fast of the Jarala, Masabali, Mali, Beja. Avec la Yena Bimblana. Avec Konganabo. Ah, avec la Yena Bimblana, mais qu'elle a géré. On a été en sur avec tout Kanaya. Au Kayo. Pellegere ka hera yodi ni euro so ibe milliard so ro ka be akana ke kere do ka euro do ave kai bo ave to kana yaya thadi akera bunya ni karama ko namba fu kanyema ba ere fu tuna papier di mauma ya ku kata saji la utura utapa ko fu jamana me to hasiriya ko wallahi mali afere mi ami nyeni dinya mi ngono ani hasiriya lagi kita kana nyini nyengoya bo nyengo be ro ala ti wakati be kangi kolongolo DJ Sare morso dima mi be wo bla kana ko dani de Paris Europe bedne ko mianga ke katanai kila papa ka mianga pasan ngala kila papa voilà kila papa ka mianga pasan ngala. Le sorcier, c'est le sorcier au Kala. Anga bani anga musique. Anta asimi goda me mali so razure wo ku ga tanai. Ku kana di mashima. Olu te malien de ya. Ate kuleta ke aduna ulila. Sano we kuleta ke aduna ulila. Olu ere ku ka kuleta ke ku ka tanai. Ku kana mashila me kalu kansia ku kana me. Asimi ka boy jo me na ye. Etenai, asina itanai.